awni sene anga kene mandika ni oye faso jo kene baro kene do kuna fondi o kene do ina fo anye la duta awe chugomina ka fo baba Modibo Keita walima atama nyogon ulutara ka menga munutoyi ni oye kuma kan korawye ka ulu dalamine shimika na ni oye babana gayin amena je nyogon fe ka mgwami kuma kan ko lame oye Drissa Jarayi ale secrétaire politique kalatigi min ka bara binyasin berebere lima Union Soudanaise RDA o konana o be talike samba kele keme kononto bi woro ani nani o tulafin kalo ni o san kalo kononto na tile mugan ani flanan doyi ni do kama aya soro jamana kelen do ka kayre ma horanyata o yere ma horanya san kumbe nani na lajedo ona na kana sigi senka ka walima donke ka anyasin Union Soudanaise RDA ni o kunye baba Modibo Keita o katonyi o muga munu be tonde munu be ni oluye uyere di tonkoso uyere di malikoso uyere di farafina koso ani farafina jamana wara muga munu fana be ni oluye uyere di farafina nyefetali koso mali nyefetali koso ton bela jele sabatili koso ka walima donke ka nyasin o muga uma ni o togo taliye ko uda ferekena ulula ka o togo nununta ninga uda mbeda ulula wa ubara wonana kanake ambeje nywafe kata samba kele keme kononto bi woro ani nani tulafin kalo tile mugani flana ni oye septembre kalo yi femi fara odo ko lame citoyens et citoyennes faso den chema ani musoman militants et militantes de l'Union Soudanaise RDA Union Soudanaise RDA atonde chema na musoman comme de tradition inafo la dala kodun à l'occasion de la fête anniversaire nyenaje o san kumben koson nous avons l'habitude ande lendo de donner le nom de nos grands militants qui sont tombés pour la cause de l'Union Soudanaise RDA. Anga tonden baula mono ni olubina Union Soudanaise RDA koson. Pour la cause du Mali. Mono bina faso Mali koson. Et pour la cause de l'Afrique. Ani mono bina farafina koson. De donner leur nom à certains de nos rues et à certaines de nos places. Ka anga bolando ananga kene do togoda ulula. Nous avons également par tradition dans les mêmes soucis. O hakilnan kelen kwanana ani olada kelen kononana. Pour marquer notre adhésion totale walsa ka anga sendoni dafalen ka ojira à la politique d'unité africaine politique sera mimbe farafina ka kelenya kofo de donner le nom de certains de nos camarades d'autres états antama nyogon do warawbe munu be bo jamana waraw kan ka ulu togodi à certains de nos rues et à de nos places ka ulu togoda anga bolon konona dowla ani anga kene dowla. C'est dans ce cadre ce matin que j'interviens ode hukum konana bisokma daina mbekumata pour vous donner la liste de nouvelles rues walisa bolon kura munu be ulu togodara mugwa munu na ka ulu togo wufo anu jamu qui ont été dénommés au nom de la municipalité. O togo munu dara tigida nyamgoya so togola. Il y a d'abord mimbe folon le boulevard du 22 octobre 1946. Oye mbeda min togo dalendo samba kele keme kononto binani ani woro otula finkalo tlemuga ani flanana noe sankalo kononto nai. Le 22 octobre 46. Samba kele keme kononto binani ani woro otula finkalo tlemuga ani flana noe sankalo kononto nai. C'est la date constitutive de l'Union Soudanaise RDA. Oye donye domi ni obetalike Union Soudanaise RDA ale ladanina abangelina. À marge du congrès du Rassemblement démocratique africain. Ominana kanake lajeba onyekoro lajemi no yekunaje congrès mimbe talike frafina bela jelen ulu faralila nyogonka. Qui s'est tenu à Bamako en 1946. Ominana kanake Bamako kabeni sambakele keme kononto binani ani woroi. Ensuite, au café. L'avenue du 5 septembre 1961. Ferekena mi ni otogo dalendo samba kele keme kononto bioro aninkele otula finkalo no e sankalo kononto nantli durnan doin. Cette date mémorable. O domi ko falen flawe no beto ma hakilila. Qui ne peut pas se passer de l'esprit d'aucun malien. O mi ni otseka teme malidensi haklika. D'aucun africain. Farafindensi haklika. C'est la date de départ. Oye tagali donye. Du dernier soldat français. Mimbe talike Francis Sordasi laban boli la anga jamanaka.
Cette rue o bolan min floyi part du rond-point de la nation o be teme an ka jamana a sira kunbɛn na ni o ye dankun ye et passe devant l'ancienne base aérienne. ani a be teme an ka sɔrɔsiw olu ka daka kɔrɔ yɔrɔ ni o ye base aérienne ye. Le boulevard du 22 octobre 46 n bɛ da min tɔgɔ dalen don san 1946 o komite kalo n'o ye san kalo 10 tile 22 ye. part du rond-point de la nation o bɛ bɔ faso sira kunbɛn n'o ye dankun ye a bɛ bɔ o yɔrɔ la au square Lumumba. fo kana a sin kɛnɛma min tɔgɔ dalen don Lumumba la. C'est-à-dire l'avenue qui passe devant les villas ministérielles. o kɔrɔ ye nin ye k'a fɔ fɛrɛkɛnɛ min ni o bɛ tɛmɛ minisiriw olu ka sobaw dalala fɛ. Ensuite, o kɔfɛ l'avenue de l'unité africaine. fɛrɛkɛnɛ min ni o tɔgɔ dalen don farafinna ka kelenya la. C'est la rue 229 à Wolofobougou. o ye bɔlɔn ye min numéro ye 229 ye ni o filɛ nin ye Wolofobugu. La rue Partant. o ye bɔlɔn ye min tɔgɔ dalen don Palpam C'est l'avenue Kassé Keita n'o ye Kase Keita ka fɛrɛkɛnɛ ye. et qui se termine à l'avenue de la nation. o min bɛ taa ka taa kuncɛ faso yɛrɛ fɛnɛ ka fɛrɛkɛnɛ la. Elle traverse Wolofobougou, a bɛ Wolofobugu cɛ ci Dravela ka Dravela cɛ ci et Bamako Koura. ani Bamako kura. Ensuite, l'avenue du Rassemblement démocratique africain. o bɔlen kɔ ye fɛrɛkɛnɛ min tɔgɔ dalen don RDA la ni o ye faraɲɔgɔn kan tɔn ye Golofina tɔgɔ la. L'ancienne rue 45 à Misira. o ye bɔlɔnkɔrɔ ye min numéro ye 45 ye Misira. C'est la rue qui part de devant la maison de notre camarade commissaire politique Dara Mamadou. o ye bɔlɔn ye bɔlɔn min ni a bɛ tɛmɛ an taamaɲɔgɔn n'o o ye secrétaire politique ye Mamadu Jara o ka da la. Et qui se termine sur la route de Koulikoro. o min bɛna ka na kuncɛ Kulikoro sira kan. Ensuite, l'avenue Doran. o bɔlen kɔ ye fɛrɛkɛnɛ min tɔgɔ dalen don Doran la. Qui part de la rue Titi Nyare o bɛ a daminɛ Titi Ɲare ka bɔlɔn na. pour mourir devant les rails. ka na kuncɛ nɛgɛsiraw la. C'est une rue qui borde l'Assemblée nationale et le cinéma Rio. bɔlɔn de don bɔlɔn min ni a bɛ tɛmɛ an ka wasabilon o fɛ ani sinima bɔyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ wele ko Rio. Ensuite, l'avenue du docteur Ousmane Traoré. o bɔlen kɔ ye fɛrɛkɛnɛ min tɔgɔ dalen don Dr Ousmane Traoré la. Elle part de l'avenue Kassé Keita o bɛ bɔ Kase Keita ka fɛrɛkɛnɛ yɔrɔ la. pour finir au rond-point de Amdalaï. ka na kuncɛ Amdalayi sira kunbɛn na n'o ye dankun ye. Ensuite, la rue Tombouctou Koulibaly en souvenir o bɔlen kɔ yen bɔlɔn min ni o tɔgɔ dalen don Tombouctou Kulubali la k'a kɛ hakililajigin ye. de cette inquiétude militante. nin tɔnden ŋana in na. Ensuite, notre dynamique camarade. o kɔfɛ an ka tɔnden kun kɛnɛma. Aljuma Togo, que vous connaissez tous. Aljuma Togo aw bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn. Qui, par suite de la répression, k'a sababu kɛ lajabaliw ye lajabaliw senfɛ. a été accepté à Conakry. ale ka baara yɛlɛmana Conakry. Et qui, malgré tout, o min kow n'a ta o ta. malgré l'opposition durable des populations de Banagara à notre parti, hali k'a sɔrɔ ko Baɲakarakaw ko olu ye an ka parti kɛlɛ ka mɛn o la. n'a pas cessé de porter haut le drapeau du RDA. Aljuma a ma sɛgɛn ka RDA drapeau ka kɔrɔta sanfɛ. Et jusqu'à ces derniers jours, fo ka taa se a ka don labanw ma. n'a vécu que pour le RDA. a ma jɔ sen wɛrɛ ta na min tɛ RDA ta ye. Ensuite, notre camarade o kɔfɛ an taamaɲɔgɔn Fankelen Diarra, que vous connaissez tous. Fankelen Jara aw bɛɛ bɛ min dɔn. Cette brave militante nin tɔndenmuso jijalenba in. qui, dès le début de notre action, o min kabini an ka baaraw daminɛ na. a été emprisonnée. ale minɛna ka don kaso la. Et qui, malgré tout, o n'a ta o ta fɛnɛ. jusqu'à la mort, fo ka taa se saya ma. a tenu haut le drapeau de l'Union soudanaise RDA. Union Soudanaise RDA drapeau kɔrɔtalen tora a bolo. C'est la rue qui passe devant sa maison. o ye bɔlɔn ye min bɛ tɛmɛ a ka du da la. Ensuite, o kɔfɛ la rue Aye Diallo, bɔlɔn min tɔgɔ dalen don Alayi Jalo la. qui va de l'avenue de l'Indépendance o min bɛ bɔ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛrɛkɛnɛ la. à la place de l'ancienne bourse du travail. ka na se kɛnɛ kɔrɔ ma min bɛ baarakɛlaw ka bulon ko fɔ n'o ye bourse du travail ye. Ensuite, o kɔfɛ rue Mana Koulibaly, ce brave vieux bɔlɔn min tɔgɔ dalen don Mana Kulubali la. ni cɛkɔrɔba cɛsirilen. qui, parfois, pour notre parti, o min a ka limaniya kosɔn an ka parti la. parfois pour notre cause, a ka limaniya kosɔn an ka kɛlɛ kun na ani an ka cɛsiri kun na. avait élu domicile au siège du parti. ale yɛrɛ tun yɛlɛmana parti jɛbaala la. C'est l'avenue, la rue qui part de l'avenue de la Nation
à la rue Ousmane Bagayoko. O ye bɔlɔn ye bɔlɔn min ni a bɛ tɛmɛ faso ka fɛrɛ kɛnɛ fɛ ka na se bɔlɔn na min tɔgɔ dalen don Ousmane Bagayoko la. C'est la rue qui passe devant sa maison également. O ye bɔlɔn ye fana min bɛ tɛmɛ a yɛrɛ ka du da la fana. Voilà camarades, l'acte de reconnaissance. A filɛ nin ye taamaɲɔgɔnw waleɲumandɔn kɛwale. D'encouragement. Lajijali kɛwale. Que notre municipalité a voulu faire pour tous nos militants. An ka sigida ɲɛmɔgɔyaso ye min kanu ko o kɛ tɔndenw bɛɛ lajɛlen ye. Qui se sont battus pour la cause de l'Union soudanaise RDA. Olu minnu ye u cɛsiri ka kɛlɛ kɛ Union soudanaise RDA ye. C'est un exemple. Ɲɛjiralan de don, misali de don. Dont doivent s'inspirer tous nos militants d'aujourd'hui. O misali min kan tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka kan ka u hakili da nin fɛ ka nin ta k'a kɛ u sinsinnan ye. Et tous les jeunes. Ani sifinw bɛɛ. Car l'Union soudanaise RDA. Kamasɔrɔ Union soudanaise RDA. Comme c'est écrit en devise sur sa carte. I n'a fɔ o sɛbɛnnen bɛ a ka tɔndenya sɛbɛn sanfɛ cogo min na. Est respectueuse du passé et confiante dans l'avenir. Ko a bɛ don tɛmɛnen kow bonya wa a jigi dalen don sini ma sini fana kan. Nin baro in lasera aw ma barabokun fɛ jagokɛla do Bamako yan nɔ. Lamɛnbaaw nin kɛra aw tulo gasaga ye. Mɔgɔ minnu bɛ yen bi faamaw na ko olu bɛ bɔlɔn tɔgɔdaw la u ka jamanaw olu kan walima hali bi an ka faso yɛrɛ kɔnɔna yan. Nka baara bɛɛ kɛra ka ban kabini san 1964 baara fanba. O ni bi cɛ caman kɛra. Modibo Keyita ye baara kɛ ka ɲɔgɔn walima dɔn. Fɛn ɲumanba don a bɛ dusu don mɔgɔw kɔnɔ. Wa hali bi o bɔlɔn kɔnɔnaw olu bɛɛ fɛrɛkɛnɛ ninnu bɛɛ a bɛɛdaw olu bɛɛ. A tɔgɔ dara mɔgɔ minnu fana na bi an caman bɛ yen bi an m'u ye nka an y'u tɔgɔ mɛn. Wa dabɔkun de ye nin ye dɛ walasa u tɔgɔ kana na tunu Mali tariku kɔnɔ fiyewu u tɔgɔ kana na tunu Mali dɔfɔ kɔnɔ. O la an bɛ foli k'a di bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo k'aw walima dɔn aw ka mɛn ni ɲɔgɔn na wɛrɛ ma.